Mansour Katina lamini radio sodo min be kunafuni aba filifinya fe ambu fo Modibo Traoré ale nyamai katasi Aruna Kulubali Mamma Kenzi minye Bakari Demaga ale anga makoro amba fo ka wali nyumando ndo ka bula radio min be na be tungarange kofo ni be muruja ni muruja kai tungarange ale be gafe aba filifinya fe fo yan fo muruja radio belebele do be no lube buguni radio bawle ani radio laydu buguni na lamini professeur Moussa Kone Siro Waraba amba fo wali nyumando ndo sama FM sama be yamfuli la kofo minye sokona danyogo émission dambe kene aka fuli bien minye birsumanu chef de griot abifo ka wali nyumando o temengo ka boy radio sombe na be jitigi FM kofo ale be kolonjeba nimbe radio soye kuna funi biteme awikado radio so minuna kolonjeba na lamini Khalifa Kone préfet anga fuli biye minya awikado Modibo Suguba SMTD kata siflake mano be sita sidibe kofo kiblaka ka bilibili abifo ka wali nyumando ndo bolingoy radio Epifani anga kolokani kofo minye Honoré Jara na no ka mabela jili ambu fo ere ko tradi nyama ba amba le fana fo magamfane o ya le togoye minye Ivoirien awikado o lamini awikado Kone lamini kunari o temengo ka boy Burama Kulubali anikado Sungolo Diallo ko katasi Ablay Kulubali ma abeni bela jerele ka fuli ambo ke kuma so ngono Ndora FM sanfe ndo sirabi jantama dabora funi o yansigi kuin sabu anundi do were do funi ngo balobe aledela ngambi ala de deri ala kanando dajugo feka abalo ko jugo ko nyeshi awma an garzige ma kembi an dair me ma kembi ni ala sona ambo soro bara inzira fe usra tigela minye kuna funi ambita nai Demba Konte Demba Alikumambe ako jekulu dobe ni awekado be kunsigi mbeka kono comité d'orientation stratégique no bikofo ndo minye jekulu membe na sigi awekado aunga yelmali minukanga ke politiko sirafe ani sariya sun yere sirafe no be institution bo kofo kikado o jekulu bay ala barikala awaka sigirade ma biduru kikado olude yu yere soro awekado jekulu ngono o de siratigala ni jetemene ke baye kafo aunga gwa koronama onyama ba mimbe na be transition gwa koronama kofo onyama no ye Moktar Moktar Wan awekado jumado temene Afrikalo Kilimuga ani saba temene jongo ala ayulika joke amboraka awekado comité d'orientation stratégique ma minumvo ayikado ayolu togo boka bi osratikela ma biduru olude bina wulika joke o ma biduru politique ma bola société civile bola association mouvement halikata se minya awekado bamajija kulu minumbe no kuye marama fenda no sombe bi o be groupe armé okofo lubela jerele awekado kembe ka nyanzoro ninja kulu baina basirike baku akoni ma biduru minfle maamu gambonyongo ndoko uluko ni awekado minye parti politiko luka awekado mawi otemenengo kabui maamu ga anenani olube talike syndicat jakulu minye awekado aunga dugutigila kaw kata se minye awa société civile mo ananyo nan chama musota ko ni kembe ka nyansura kono mamworo to obe ina fo groupe armé maminu ni mbora ko lufo olu kembe ka awekado maworo osoro akono basirike baku akoni jakulu ba min fleni no be comité d'orientation stratégique nabo ko fo do werete abulika joke minye aunga politique bunagu yere yelma minumbe nambi fi akaddo ala aunga sariya sumba minumbe nambi fi awekado yelma kaddo ala o hakilna no mirna ulube sira tama chugo mi ka josenga ko dabo min bise ka to bara yere bike akechugo nyumana wode lanyini to awekado ode fleni fasirike baku akode sira tigela ndene do kalo klita ani kono do no bena afrikalo temenema premier ministre Moktar Wan ale ko ne wulika joke kaningo bera jere lanyini na juma do kalo klimuga ani saba anake to bora awekado asigira singa ngo min fleni transition mode ni zigi singa akaklina bora awekado kabri marsikalo min klebisaba ani kile san 2021 aklina awekado aboro sirafe fasirike baku akoni yeni ngo inlaje ba ka fo sinzimbere sabade be numbulu kele ulika joka ke o commission ka laje minye awekado angere be nywazoro kulu mingono kulu ba mingono andi haklina minumbe ni wati kerengerena min baraka nga kenulwe ka laje bara bisika kenulwe chugumbi andi transition ereka wati haklina olude talendo akono o temeno do ko ka boy minye awekado ka klaka laje minye yelmali minu kanga du mirna mimbe na mirna bora dialogue national awekado inclusive no be deni kofo min no kera décembre kalo temene ani minye awekado journée de concertation nationale min no fana kera haklina minu boro olukono min betalike politique yelmani awekado anga jamana sariya sun yelmali siraofe alaja anga to olu hukumu konna fasirika bako ako comité min vlene no be comité d'orientation stratégique nabo kofo be kunzige mbeka kono ngani nje kuloi premier ministre awekado mosika kono o keneka ngire doake anindirke no be Ousmane Daw kofo ale journaliste
abe asepla e kado ale togo be awe kado nin jakulina o temen abala joni togola maison de la presse no ya onga subanye abala o togola muso do fana be no be adam diko kofo presidenti do min ya ajikadi amali togola ale re fana be akono min ye awe kado madame Dambele Oulimata So min ya awe kado coordination des associations et ONG féminines du Mali no be kafo kofo ale fana be ala min ye Irisha Ag Musa katase atayuto aga betay nunum bela jele be ala sema togola ndogo temenengo kaboy minye chema Iber Kulubali adeba kono o bolengoy Zumana Nji Kulubali RPM togola adeba kono minye Mauludu Ben Katara alefana adeba kono pasirike bako aku kacha nangwamba befo abita mabiduru jatila ngani magube alisila kacha ala fe ni welelu ke anadiba pasirike bako aku minye ninkuruno gramui na manya kafo wuli ka joni chesuru kera kaba kala to kanga ke watimi ko ni dona awai kada wati be abe franfasiera ka be nyefo ka be fese ka fo mo nyina akoko kuma na sambi dunu me ko bi kalo fla nunu nganga nywa shefla kalo kono premier ministre ka wele awai kado sirafe no kera sa ala sona mana ko to kunjera mina ano nyefo li mana nyina mingo ni be sena no yo kurafuni kuluma yoroi comité d'orientation stratégique o sigira singa ma biduru oba kono ibonya bala mabidru nyama ko politiquement club eta kono aba kono de Yusuf Ahmed Diko Mohamed Aga Akiratan awo Bubakari Amadou Diko Bedi Magiraga uchama ba kono ko ndogo nangwa meni vo bagari Diallo ale ba kono ADP Maliba de togola aklabe ba kono ko fobu togola Mamadou Dramé ba kono Nuhu Sidibe aleye awekado PIDS otoy awo Asetou Sangare ale ba kono minye PRD Mali Abubakar Boubé Maïga o ba kono Asma CFP o togola Maga Moussa Sidibe ba kono Adema PAJ togola akacha kuyi awo jama inga cha kusobe jama nera ma particulier mpe mu yakono nga jatimina kono MPR a shogel kam go no mo ma yakono aywa en tout cas ningoni niye awaykado jakulunye do ga sigira ibunya bala bismillah nyama ya foto mo na bunya ajaranye an che maniga ke aba gausu keta jata awo aywa duguje amina masu duguje amine ni masungoni Allah kan nyaka dama ko kasuna ka wulila ko ka le wulila bashite nyama ni anglais sabaye do ngodo duguje ba amine awo bismillah bashite nyama meta naye angata ni bolo bla ne be bolo du me boni kuna fondi sebam ye o de independent l'independent mfo nyama manifi i jolenti yero muna ni sigi ma ba foki taraso munye independent ye Musa Sayon Kamara akmalo ndo so madena Musa Sayon Kamara aya yira ka foko munye Amnesty International akaja ko lu koni rapport bilibili do koni ni ko bla rapport muna Abdallah 23 avril temenina akaja munye rapport yi abe kumala femunka femukra sobe ni ka ebeka ka fanga ni ka adafri ma sabam ma ake munu osara yu ko sega segeli ko ke fasirga bako munye Musa Sayon Kamara aya yira ka foko munye Amnesty International yi ko ni ayira ka foko mamunu be nu ni tura ni balga wuli mun gara jamana en konna la ya ko akoko aka sega sege wira ka sega sege la ya yira ka foko mamuga anifla aka ja ko sega fota la ko munye marfa bali akra sobe ni ko lini ngene ni ko o karaba o bolen ko kudeta akera kudeta konna la foko ta se wuli ka jomunu o kera sawabe ni ka ibeka ka fanga ni ka adafri fatrika bako munye Musa Sayon Kamara aya yira ka foko munye Amnesty International olu ko ni ka rapport ni ka aboga binti chaw ya yira ka foko ma ata ani sheki aka ja ko siga fo itala olu ko ni sara wuli ka jomunu o kera sawabu ye ni ka ibeka ka fanga ka adafri na kera munye jouer kalo o temenina munye o bolen ko fe ya yira ka foko wakati ulako kuna foni ko adira ka yira ka foko munye ibeka na aminana ko jolima bon ko fo imaka kona la ko mashiko o mafaka MC International ale ya ira kafo ako siga fota la ko le 18 août ngara sobe ni ga beka ka fanga ni ka adafri ako maw nin tura la de ko manani nywana ko lu bela dilen ko o nin tura la fatrika bako ako ni ya jete mina kala je munye MC International mawye ko ni siga sigali ya damine munye mai 2020 kata kuncha munye mai 2021 siga sigali ko na la na ye kafo ko matan sheki ko oro ko ni sara ni wulika jom ngara sobe ka be
ka fanga ka a dafiri ni akili b'a la ko an ka taa mun ye Sikasokaw fɛ yen u y'a ye k'a fɔ ko maa kelen ko o nin tura ye o bɔlen Kayikaw fɛ yen bali ka wuli mun kɛra ye ko maa 3 ko o sara ye n'an bɔra yen an bɛna Bamaɲare ko maa 14 ko o bɛɛ ko olu fana ko o fatura yan wa bɛɛ lajɛlen kɛra mun ye juillet kalo 2020 o kɔnɔna la Fatirikaba ko o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko mun ye Amnesty International maaw ye u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ni ka a boloda hali bi u nana ye k'a fɔ ko siga foyi t'a la i bɛ ka fanga dafirila don min yɛrɛ la n'o ye 18 août a ko siga foyi t'a la ko maliden maa 4 ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko o ninkɛnɛ ko o karabara marifa bali o fɛ Fatirikaba ko o de kɔnɔ la Amnesty International maaw y'a laɲini ko mun ye maa minnu bɛ transition kunna bi ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye ɲangilibaliya ye a bɛ se ka kɛlɛ mun ye cogo min na an ka jamana a kɔnɔna la maa minnu kɛra sababu ye ni maa 22 ni k'u ninkɛnɛ ni ka a karaba ko a tigilama bɛɛ lajɛlen ka taa jɔ bɔgɔjɛ ni kɔni o kan Fatirikaba ko a ko an bɛ don min na comme bi mun ye Amnesty International ye u y'a ɲini mun ye gouvernement de transition fɛ k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ yen olu ni tora mun ye juillet kalo tile 10 ka n'a bila tile 12 la jamana in kɔnɔ la 2020 ko maa minnu bɛ yen n'u ni tora ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ maa minnu kɛra sababu ye k'u ninkɛnɛ karaba a k'u ka ɲangi joona bɔlen kɔfɛ ko mun ye gouvernement k'u ka jɔ a la sɛgɛsɛgɛlɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye maa 4 ko o sara mun ye fanga min yɛrɛ n'a dafirila le 18 août ko maa 4 ko o fatura ni dun y'a lajɛ mun ye gouvernement maaw ye transition maaw sɔrɔsilakaw y'a yira k'a fɔ ko maa foyi ko o ma to mun ye août kɔnɔna la 18 août mun ye Amnesty kɔni ko wulikajɔ ko a ka kɛ joona u bɛ kangari da kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma k'u mun ye kɛlɛkɛjɛkulu min bɛ yen n'an ko a ma ko Forsati bɔli ka bila jamana kɔnɔdenw na k'u ko o dabila pepepe Forsati ko a n'a ka baarakɛyɔrɔ de don ko man o kɛ bilen bɔlen kɔfɛ u kɔni y'a ɲini k'a fɔ mun ye transition maaw u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu kɔni bɛ n'u nin tora nin ko in na a ko k'a ka sɛgɛsɛgɛ dɛ waati dɔ sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔna la maa min ye kalamukalatigi ye o de ye Musa Sɔyɔn Kamara ɲɛma i bonya a bala nɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn kaw wage Amérique sigi la ko k'a ka foli f'i ye kaw wage nin waati in na a tulo b'i la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Gɛɲɛ ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen Fana mara la arajo so don o bɛɛ gafe u b'a fili fiɲɛ fɛ Jalani u bɛ Kayi mara la Amjata bi fo ka waleɲuman dɔn min ye awɔ i k'a dɔn ka foli lase arajo 1 FM a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Tomiya n'a lamini Sirima Kulubali ale ye ɲɛma ye min ye awɔ i k'a dɔn Christine Mungoro an b'a fo ka waleɲuman dɔn Docteur Ablaye Dambele ale fana ye promoteur ba ye a bɛ fo ka waleɲuman dɔn nɔgɔ Fasiri an bɛ taa n'a ye Fasiri min ni n b'a ta n b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u ko a ma ko Soir de Bamako ka bidon bɔli ntɛnɛndonya in na min ye awɔ i k'a dɔn maa min kuma bɛ o ye Frank Hervé a kumana a ko min ye awɔ i k'a dɔn les propos de Aras Bachi Mamadou Diko vont réagir son mouvement Arasa Bakari min ye awɔ i k'a dɔn Aras Bachi kumakan minnu bɛ yen n'olu bɔra da o dongo k'o kɛra sababu ye Mamadou Diko yɛrɛ ka jɛkulu min bɛ yen n'olu ko k'olu bɛ Mamadou Diko de lafasa n'olu y'a jira k'a fɔ Mamadou Diko kungilenna a miirina a hakilina fɛn fɛn de bɛ yen n'o bɛ Diko ko la olu b'a la fo finibɔ fo nɛrɛbɔ o jɛkulu maaw i k'a dɔn olu de ye wulikajɔ kɛ awɔ i k'a dɔn ne ka awɔ i k'a dɔn ka nisɔngoya jira a ko de siratigɛ la bureau min bɛ yen n'a bɛ awɔ i k'a dɔn semasi bureau kofɔ olu ye awɔ i k'a dɔn min ye chroniqueur in wele n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Arasibaci kofɔ yɛrɛ minɛ ani awɔ i k'a dɔn ka to a ka minɛn kɔnɔ i k'a dɔn u y'o laɲin'a fɛ Fasiri Kaba a ko n'i ye ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ CDR n'u ka kumalasela min bɛ yen ani a jɛɲɔgɔn dɔw tun bɛ yen n'olu tun bɛ bɛrɛ la n'u tun minɛn bɛ olu maa ninnu awɔ i k'a dɔn Fasiri Kaba y'a jira k'a fɔ k'u bilala awɔ i k'a dɔn Mohamed Yusufu Bacili ale ye kumalasela ye CDR tɔgɔ la a ye kiiri tigilamɔgɔw ka nin wulikajɔ in a y'u fo kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko f'a bɛ nisɔndiya f'a bɛ yɛlɛ n'o ye nka min ye awɔ i k'a dɔn le guide i n'a fɔ awɔ i k'a dɔn a kanubaw b'a wele cogo min olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲɔgɔn na a hakili la dɛ k'i k'a dɔn o maa ninnu k'a ye kangari gɛlɛn da awɔ i k'a dɔn ka ɲɛsin u ma a ko minnu kɔni kɛra sababu ye n'ale minɛna a ka kumakan don a ko ka taa fɔ colonel Alpha Yaya Sangare ko k'a fɔ a ye ko ale Arasa Bakari ko ale bɔra ko ka taa fɔ colonel Jaw ɲɛna Arasa Bakari k'a bɔra ko ka taa fɔ colonel Wage ɲɛna ko Arasa Bakari ko ale bɔra ko ka taa fɔ min ye awɔ i k'a dɔn Achère Cherifukɛ min ye Cherifukɛ tɛ se ka kɛ belebele Ustaz Mamadou Diko Imamu Diko docteur ko ka taa fɔ ale ɲɛna o k'a dɔn k'a fɔ ko ale bɔra i k'a dɔn k'a fɔ k'ale ka liberté ko sɔrɔ la nin kuma min filɛ nin a y'o bɛɛ fɔ k'o ban waati min a jɔlen don Arasa Bakari a sina k'i ka dɔ ten ko ni Ala sɔnna ma ale bɛna bɔli min kɛ mercredi don ko sanpɛrɛ k'ale b'o jigin mi
an woni ma sampere nyama bon ali kaba ma fi aram atunda ka jigina digo fe abada na jigina CDR ko na Allah a jamana ngadi abo bali mais nyawan me na fa ngoni me fi nani ala na kra chamba nyele ni beko la jeunesse malienne la billahi amba nyele ni beko nyama me na mu fi famira ne kamana ganko ina ne sigi ya sampere jigito makono nyama ne 5 heures du temps ne era ma prévu ira ko ina ndo minya awekado facilité akoni eja temineke minya awekado arasa bagari ba be sampren jigi ko jakulu akade ko membe na be wele ko grand dossier o temenengo ka boy ako awekado aleye kuna funu nyini ako kale million émission woro kale yo de labbe émission spéciale ko ka to awekado kasula clefla o kofe minya kurnikeri yeno be arasa bagari ko fo kaye kuna funi do boka bi menum bitalike imamu diko awekado aleka o stratigala biro aide national membe na be semasi tokola fana mabla da girin dala koy ulu shina ka wuli ka joke onno goni bela jirena ka communiquer do awekado ko boka bi fasirke ba ko ako awekado black house la da wuli arasu bachi aye awekado laydu minta jongo ala awekado ka jira ka fo ko alebi kuma mercredi do arasa bakari ikado ka fo arasu bachi ko kuma na fasirke ba ko ako de strategela arasu bachi awekado kuma kaminu ko ni kuma da aya bebo ka bi fe umato akono ko sabla minyi awekado aye kuma kan do fo kanyeshi usazu mamudu dikoma ako arasu bachi ka fola Muhammadu Diko jongo ala ko tabali jogoro fe ka kumbo de mine o kumbi dama wati bela jile ma min kumbo di ko yello tali ani premier ministre min be no ye bubu sise kalo Muhammadu Diko kikado ko kumbi domene fatirika bako akwa ye ne num minum vo jongo ala ni ye ko minum nga giringoyi o kuma na sa kikado bureau executive national nandra ka do de bi ambi kla ko lula je parce que fasiru be sebeni o kay faut que fasiru fana minum bi sebeni ka ngo fana fonyo o lu fana ka tu ka fon nana parce que à cause ces accusations sont très lourdes sans les démentir kasuru mungaluntigia minye awekado semasi le bureau exécutif de la semas ki ka do communiquer do boka bi communiquer mina awekado ko abina foku ye kangar dake kanyeshi arasu bachima bon comme fasiri ke ba ko sans démentir aywa ebe to kwame ne ba me min global na ba me no ya soro ademantira yelma na ma démentir bien ni to kan ye fladi antino fo nyoy ako communiquer imbe mun ko fo ako bureau executive national semasi tola ko awekado ko ni dabali bana pew u mawra kasoke minya awekado kalu kauni lagushili jugu anin galun fiun de kumbe awekado ninja inda no be chroniqueur ko fo no ye Mohamed Youssouf Batilier abana bon o ya galontili ali nendro abana ni a démenti ça seulement c'est un démenti abana bon maintenant je sais pas trop ni to kan ko ni fe numbe chuko mina ay nyama aywa ali ni yese wono wuli ka ni ngoni ba yira ka fo ko mi yese mashi mawye arasa mi mvo uyo démenti ka yira ka fo ko aye galundige o temene ngo ka boy pa yo fo away kada ka garan dossier la mercredi do kalo klim ngo ani kele san 2021 akwa ye ni ngman nun takanyeshi imam Mamadou Diko o kuma nun bela jele kalo kawi ako bureau executive national para acte et invite o be away kado arasuba ci wele ka away kado aki janto aki chuko do sabula ayere awekado mu yere bunya ani ka yere mamine bode aweka yere mine kikado ulubo de nyirafe o tebe ngo ka boy kwa ko ka be bara mina o te anga ni bara yesawa arajo bara kera journalist wa kera ni matero amaka fonfe abe arajo kono bara akwa bi bara mina o bara yin hakli na mirina ana sare na fa mimbe deontology ni ethique ko fo ka ki jija ka to mina kono ekoro to ni mina ngono kana boni ngono abiane ne mafo ay mafo donc o tabene ngo ka boy fasiri ke ba ko ako awekado mbinyi awa liberté d'expression mimbe no before ulutina do ojugala uluko ni ba do oyefenye femi no be nga minye semasi ku bi nyema beseria maliko no ani maliko ka foko ni kangarda ko nte fly ulu e doke kanyeshi ninja manabe arasu bachi ko fo ako bureau executive national semas ko bi be wele dake ka fu kanu ba nu de ba benyana feven de be ni ko ke semasi mayel maniko ke Mamadou Diko ka mai Mamadou Diko ka haklin na ka mirina ay min lanyini ani munyuni sabali min bala ku ba nyina awekado ni ma ko fole nu fe ka o munyuno sabali be ani keliya min nabo nyini malion ni nywanje ku ba nyina awekado halibi awekado akanubo o ku chesiri o sirafe ku kana jigi mashika dinga kono fasiri ndo min awekado Frank Hervé aleka kuma konnana ako ni ngoingo ni nyewa yelman galondo wa aleko ni tna seka awekado angalu ajabi ka mingo ni jeledo semas
Semas. Semasi beka awikado kumakan fo nga minye chroniqueur isu Mohamed Youssouf Bathily nous be ko amako batch ay minu fo ka émission na ko ni jatemene ke dans la logique quand une personne fait des allégations ni contre quelqu'un ni yokuma kalandaw ni kuma kuni jute kuma minuna ni unyeshi madoma ce dernier otigilama peut dans un premier temps faire un démenti c'est quand galontigia chien folo et aussi porter plainte abana fa c'est ka plainte didu fasiri yoro oforade fasiri ko ako mettre dans ce communiqué le bureau exécutif national ne fait rien de cela bon le bureau exécutif national connaît donc parce que ni allégation mensongère ou do yo foka ba démenti koni do parce que ka communiquer paragraphe 7 de ba kono ibe sika min jetemina la kele démenti li arasba ti minvo ko kalokalo ko ni kuma kalandaw do ani galon fiun ko lu damaw de do ko communiquer au défaut yo ngalontiya o démenti flana mi ou koko invite Arasbach à la retenue et au respect et à respecter le code de déontologie et de l'éthique, profession dont il se réclame. Tout en restant respectueux de la liberté d'expression et d'opinion, la Semas prend témoin l'opinion nationale et internationale pour avoir mis en garde. Donc, on veut kangarda kanfo, on veut mise en garde kofo. Mise en garde. Oui, deuxième paragraphe. Sabana, ka wele dake Mamoud diko kwa akanubaou ou ka toi ka mirna kono. Oui, appel de oui dai. Donc ni sabade be communiquer ngono. Maintenant les akala anglais mi vesa, on woni to de don. Nga mi ngoni jere do yeni communiquer facile mi fo ibunya bala. O fle ni koro. Frank Hervé ya ka facile. Nyama lantara ka sigi. Ali ni sengoro wuli ka jo. Ifle ka photo na te foka te men kan ko. Comment on fana ma wala on. Makalen kalanta jamana ngono ko. Makalen wala le do de. Abada. Ya henga. Arasa ozo walande. Arasa est li plus que tout le monde. Jamais. Oh ba ya foma. Jamais. Ne ma fo koyi. Ne ma fo. En intervalle de 5 heures mo ko mesi ga contredit nyema. Ça pas ça. Ndoko abinya na la sonama. Macha nyema. Jamana ngono lantina mashito maka ma dénigrer koyi. Wallahi. Obana koyi. Abana. Les Maliens ne sont pas dupés. Abana, Manyana. Abana. Wane ofinya nango, aunga pagi, aunga degene nina koi. Aunga tilde. Nous avons pagi à Radio Soudi. Aunga Facebook wede. Iko nimbe kansu Facebook kanga, aunga Radio Soudi. Niende nika, taka na tala koi. Aunga bi bloqué. Wa ablay kuna fana ka fu kelenti se kuyi abada an education est tempéré voilà on radio sharia e minye ani radio bi temesira min fe on bo nye don on bi temeno sira ni ala sona mi do ka ala kan ni sababa be parce que bi ma chama de be minum ba on wele kan yin ga wati be radio so bi chugo mina maliko no be yal ma sharia u be wa tari sharia u ti ambe wele kan yin gola wati be sharia u be nga an ga nyama ba minum be ka damine autorité de la communication ka ta maison de la presse an bolu de wele wati be o ka laje ka fere ni dabalu ke min bi se ka to barai kana lagu shambulu barai ma kana na soro ka la nyambulu bi wallahi na fari yana ki radio barakela e bolon fe do bi o be mboron ci ka temedi wallahi aw journaliste nu aw animateur nu eni herewa andum banda irme sorondila anga dembe ya bolo bi ndila anti ma fani ni anti ma bani anti ma buruja min ye fen ye dro ambo foka abana o na fara ko alibi on de bi wati be o gele o de ba undala bi do ka ala kan sababa bende kala kote o kala kote voilà mais ni ambe abona asigira de dobi nyala dobi nya chela ka ulade nyama akan ama inde ambo fana fode ambisi ni ambe abona asigira de o fana diko jalaki o fana bi fo ayde ala kan ya fuitala nyama ya foto mo na radio Noura FM an wona ga durusira o de 76 43 43 03 siga fuitala nyama ne bolo bonne be bolo mba akarika do te chaw ne bolo do mu la sirane me bona ale la sirane mamu kumalende o de Abdraman Doucouré mu ya Abdraman Doucouré ayayira ka fo ko mu ni ministre de la jeunesse et des sports oto dawra yemi Musa Aktayera kwa keleme kati siendo mu CNG mau kwa kelemuna kwa ki semboni na jona abana muina Abdraman Doucouré ayayira ka fo ko siga fo itala ni ministre ko fole no de Musa Aktayera nali de be anwa farkolo nyana jay ministre do akaja kaba ka ministre so anana do muna akona lafu na bla bila don chama ko ni kumuka tikeda chama ni ko ofo
o kɛra o sabu kɛ a ye kɛwale caman ko yira ka yira k'a fɔ ko mun ye farikolo ɲɛnajɛ ko o ka d'a ye fatigɛba ko a ko n'i y'a jateminɛ ka lajɛ mun ye gɛlɛya mun n'o wulilen don CNJ kɔnɔna la bi a ka ja ko siga foyi t'a la minisiri mun bɛ yen n'ale Musa Aktayer a kɛlen bɛ ka t'i sen don nin bɛɛ lajɛlen na k'i yɛrɛ kɛ a tasuma fala ye k'a sɔrɔ ko a bɛ ka a ɲaga fatigɛba ko a ko kibaruya caman o de sɔrɔla i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye minisiri kɔfɔlen a kɛlen bɛ ka t'i sen kɔni don na a kɛlɛ mun n'o o ta a ka sira ye minisiri so yɛrɛ mun ye ministre de la jeunesse et des sports ye u yɛrɛ man k'u sen don nin kɛlɛ la n'a ma ɲɛ ko a b'a sen don nin kɛlɛ la a kan ka fɛɛrɛ dabali de kɛ maa fila mun n'o o bɛ ɲɔgɔn na ka sigafɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la mun de fɔka bɛ o bɛ se ka n'u ɲɔgɔn cɛla la cogo min na k'o kan ka kɛ minisiri a ka baara ye ko nka k'an bɛ don min na ko bi ko minisiri ko a kɛlen bɛ ko o minɛn ko o bɔ a kunkolo la a kɛlen bɛ ka sirajan mun ta ko a kɛlen bɛ ka taa fan dɔ kɔni ko o dɛmɛ fan dɔ kan o dun tɛ a ka baara ye wa mun ye n'i y'a jateminɛ CNJ yɛrɛ mun ye a yɛrɛ kɔnɔna la a sariya sɛbɛnw kɔnɔna la ko minisiri filɛ ka kɛwale mun kɔni kɛ tan ko nin sariya a bɛ sariya sɔsɔ fɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin mun ye CNJ maaw ma fatirikɛba ko a ko mun ye Abdraman Dukure a y'a yira k'a fɔ ko hali minisiri a kɛlen bɛ ka wulikajɔ mun bila sen kan nin waati in na ko a bɛ na mun ye congrès extraordinaire dɔ ka n'o labɛn k'o tɛ minisiri ka baara ye koyi ko sariya sɔsɔ dɔ bi ko sariya sɔsɔ ko o don sini ko mun ye CNJ ye a sariya sɛbɛnw kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko n'o y'a ye congrès extraordinaire na a bɛ labɛn ko mun ye CNJ maaw yɛrɛ de bɛ fɛɛrɛ dabali kɛ ka congrès ka a labɛn ko minisiri a filɛ k'i pan bɛɛ lajɛlen kunna ka taa fɔ ko a yɛrɛ bɛna congrès ko a da bɛ a yɛrɛ ye ko nin dun ko sariya sɔsɔ belebele ko o don fatigɛba ko a ko minisiri kɔfɔlen ni kɔgɔ kɔni pɛrɛnna ko basa ko a bɛ don a fɛ a ko k'i bɛ na ye k'a fɔ siga foyi t'a la an bɛ don min na ko bi mun ye CNJ maaw ye fifin jafukulu min bɛ jamana in kɔnɔ la yan ko bɛnbaliya kɔni ko a dugu jɛlen don u ni ɲɔgɔn cɛla la ko siga foyi t'a la ko nka ko minisiri ko a jɔlen filɛ jɔyɔrɔ min na tan ko nin tɛ a jɔyɔrɔ ye fatigɛba ko minisiri mun yɛrɛ filɛ nan kama ko Musa Aktayer farikolo ɲɛnajɛ o minisiri ko o tɛ wa ko a ka ja maliden caman kɔni waati tɛmɛnenw na k'u ye tɛgɛrɛ kɔni ko o fa kan ko minisiri mun don saga nin waati bɛɛ lajɛlen na k'i b'a ye panga yiri la ko nka ko minisiri ko fɛn mun yɛrɛ fana o bɛ kɛ a ka waati la ko a t'i da mɔgɔw la koyi n'a yira k'a fɔ ko an ka taa mun ye nin waati laban ninnu na hali a tɛ kalo damadɔ bɔ koyi ko Wagadugukaw fɛ yen ko Mali kɔni bɔra ka bin jɔyɔrɔ belebele o dɔ la jɔyɔrɔ belebele mun n'a bɛ ni an ka jamanaden dɔ tun y'a sɔrɔ a tun bɛ kɛ sababu ye mun ye sifinw ye ko caman tun bɛ ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔna la yan ko nka ko minisiri yɛrɛ ɲɛ wale an ka jamanaden dɔ kɔni o taara ka bin mun ye ka a ko ta ka kalifa mun ye Cameroun ka den dɔ ma fatigɛba ko ni minisiri kɔfɔlen a siga foyi t'a la k'ale waati mun na ko a nana ko n'i y'a jateminɛ ko coronavirus waati mun na o girinnenba don an fɛ yan jamana in kɔnɔna la ko nka ko minisiri Musa Aktayer ko a tun ye jama labɔ dɔ kɛ a waati ko jama labɔ dun ko o dun kun ɲangalen tɛ i bɛna ye k'a fɔ ko a ye sariya sɔsɔ belebele caman kɛ koyi ko minisiri u bɛ fɛn mun fɔ an ɲɛna Musa Aktayer a filɛ k'i sen don kɛlɛ mun na a k'i sen bɔ nin kɛlɛ la a ka sira tɛ bi a ka sira tɛ sini n'a ma ɲɛ ko a b'a sen don a la a ka fan fila a k'u fɔ ka bɛn yanni a ka taa fɔ ko a bɛ taa parti pris k'a la waati dɔ sɔgɔmada in na kɔni anw y'a sama ka bɔ lasigɛ nin kɔnɔ maa min bolo ka don o de ye Abdraman Dukure ɲɛma i bonya a b'a la nɔgɔ baara ɲɛna min ye Dukure ale ye n teri ye i ka dɔn k'a fɔ Dukure a ka cɛkɔrɔba ye n dɔba ye an ka cɛkɔrɔba min ye Mahamadu Dukure Dumanzana i k'a dɔn a bɛ an lamɛn waati bɛɛ a yɛrɛ nana bɔ an ye an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn nɔgɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye i k'a dɔn an bɛ dugawu de kɛ jamana ye ala k'an ni sababa bɛɛ jamana ye hali bi ala k'an sɔn hakili ɲuman na jamana den minnu bɛ yen n'u fɔ n bɛ ɲɔgɔn kɔ hali bi an bɛ dugawu kɛ basigi i k'a dɔn u ka na an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ani kelenya u ka na an ni ɲɔgɔn cɛ ni ala y'i garisɛgɛ kuma bara la kuma bara min ala y'i garisɛgɛ la a dabɔra i ka kunnafoniw di a dabɔra i ka bɛɛ ani kelenya i k'o sinsin fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ a dabɔra min ye funteni ni i k'a dɔn furugufurugu min bɛ hadamadenw dusukun na i k'o bɔ i k'a dɔn ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ani kelenya o bɛ bɔ sira o sira fɛ i k'o di nka a kana bali e k'i ka kunnafoni di a di cogo ɲuman na nka anw ye min jateminɛ bi bɔlɔlɔ nalen Facebook n'a ɲɔgɔnna caman n dɔgɔ ne dun siranna nin ɲɛ kabiri a daminɛ i ye nin fɔ dɛ ne ye nin fɔ kabiri a daminɛ walahi n y'a fɔ n ko an bɛ taabolo min kan i ko bi don dɔ bɛ na non c'est pas possible ayi a bɛ ka juguya ka taa fɛ de c'est-à-dire nous on a très mal exploité bon bɛɛ sigilen bɛ ka lajɛ les réseaux sociaux bɛɛ a exploitation man ɲa hali tɔni hali fitinin bɛɛ sigilen bɛ ka lajɛ mais c'est terrible maa si tɛ ka kuma très grave bɛɛ maa si tɛ ka kuma bɛɛ sigilen bɛ ka lajɛ non ɲɔgɔn buruja suru ɲɔgɔn buruja mais a fanba bɛ an ka faamaw la dɛ olo dɔ kɛ a fanba bɛ an ka ɲɛmɔgɔw la n k'olu dɔ don wallahi olu dɔ don koyi parce que bɛɛ n'i ka clan de bɛ na
ministre n'u ka clan bɛɛ n'i ka clan de bɛ na bi gouvernement min filɛ nin ye ne ka maa min b'a kɔnɔ ni n ko n b'a fɔ n t'a kɔnte ka ban mais bilahi ne b'a dɔw gosi u yɛrɛ dabali bɛ ban kosɛbɛ parce que n'a bɛ journaux kɔnɔ ne b'a fɔ e b'a gosi siga foyi t'a la siga t'a la dɛ awɔ bon o kɔrɔ tɛ n ti karisa fɛ ou bien n ti karisa fɛ non mais réalité ye min ye n'o nana an ka jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye a banna an ka jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye c'est la réalité a banna c'est-à-dire en matière d'information ni bɛ information min hali n'a kɛra phrase ni kelen ye il faut que information ka sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ il faut que information ka sɔrɔ a kɔnɔ a banna par exemple Suguni kura la an k'a fɔ dɔrɔn Suguni kura la ni mobile masina ni nin ye accident kɛ ça c'est de l'information fɛn dɔ kɔni b'a kɔnɔ fɛn dɔ b'a kɔnɔ ɛ siga t'a la karisa ye 2 minɛ kalo kalo c'est de l'information karisa ye 8 minɛ kalo kalo c'est de l'information on est d'accord 50 tun bɛ d'a ma on est d'accord ça c'est de l'information mais karisa tɛ hɔrɔn ye karisa tɛ silamɛ ye karisa information bɛ min ayi ni information tɛ nin kɔnɔ ayi c'est quoi l'objectif c'est-à-dire an ka ɲɔgɔn sɔn hakili ɲuman na a banna an ka ɲɔgɔn bilasira kosɛbɛ o de ka ɲi kosɛbɛ o de la jamana bɛ mɛn si la o de la an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn minɛ parce que adamaden ni ye ala ye micro kalifa i la micro ye tasuma de ye micro ye bombe de ye micro man ɲi micro ye danger ba de ye fo ni maa min ma micro kalan k'a dɔn n'o tɛ n'i ye micro kalan k'a dɔn kosɛbɛ micro ka jugu ni marifa ye walahi n filɛ k'o f'i ye dɛ a ka jugu n'a ye dɛ marifa sisan n'i y'i jɔya n'i y'a tirer min bɛ jalakɔrɔji kundɔ la ni sinikɛnɛ tɛ a t'a kibaruya sɔrɔ ale t'a kibaruya sɔrɔ peut-être mais ni ko n ko sisan i b'a sɔrɔ min bɛ fɔ Indonésie a bɛ k'a lamɛn ale bɛ k'a lamɛn ala k'a ni sababu bɛɛ nɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn hali bi an bɛ taa Usumani awɔ i ka dɔn Laji Banba an b'ale ka fasiri an b'o ta Laji ko di min ye awɔ i ka dɔn n'an ye Laji ka kunnafoni ta an bɛ awɔ i ka dɔn a kumanen bɛ min kan l'indépendant kɔnɔ sɔgɔma in na o de attaque min n'o kɛra nɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn ka fɔ jiginɛ hali bi wa kilela nɔgɔ min ye bingani waleya taara k'u sɛgɛrɛ ko kɔni kɛra an bolo baara ye a ko civil 3 bɔɲɔgɔn olu de bɔnɛna u nina maa min jogira a bɛ maa 10 bɔ maa 5 bɛ olu ka juguni da o juguyalen don kosɛbɛ nka min ye nafolo mugu donc ala o kɔni o taara dɛ an bɛ nin kumaba min bɛɛ la sanpɛrɛn kan ka jigin ninnu de kan a banna ni ala na kira cɛ ni sanpɛrɛn bɛ jigin an bɛ taa jigin ninnu de kan ni maa kofɔlen ninnu k'u bɛɛ si ban ninnu bɛ ka sanpɛrɛn jigin kan an yɛrɛ bɛna sanpɛrɛn jigin ɲɔgɔn kan yan o ye hɛrɛ ye wa a tɛ jigin anw kan yan kɔni tɔgɔ fasiri kɛba ko a ko a bɛ waati dama dama bɔ min ye awɔ i k'a dɔn région de Sikaso min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ don minɛ ko bi i k'a dɔn olu kɔni dabali banna sabula bandi minnu bɛ yen bandi kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲɔgɔn bɛ yen u ye kuma fɔ k'a dɛsɛ caman mɛnɛ kisi ma bɔ a ko juma don kalo tile 23 n'o bɛnna avril kalo ma 9h waati n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn waati min na maaw bɛ nisɔndiya la sabula dɔgɔ de tun don dɔgɔ tun bɛ ka jɔ a waati kelela awɔ i k'a dɔn u bɛ bali ka bɔ min kalama bandi dɔw bɛ awɔ i ka dɔn olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka fɔ jiginɛ ka bingani waleya ta ni ka ɲɛsin olu ma a ko maa 8 o de kun don maramafɛn dɔ b'u bolo hali min ye awɔ i ka dɔn arambo ka filimu i t'o maramafɛn ɲɔgɔnnaw ye i ka dɔn k'a fɔ min ye tiɲɛnikɛla ninnu ko muso 2 awɔ i ka dɔn olu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ seereya tigilamɔgɔw awɔ i ka dɔn olu y'a fɔ parce que a ko kunnafoniw sira fɛ minnu kɔni bɔra awɔ i ka dɔn ka bin ko kelela n'i ye jateminɛ kɛ maa 8 olu kɔni tun bɛ moto de ba la o filɛ nin ka wuli ka jɔ kɛ ka taa huriri kɛ dugu kan o nɔgɔni bɛɛ lajɛlen na bandiw filɛ nin awɔ i ka dɔn kelen kun b'u la an ka sɔrɔsi fini tereyi awɔ i ka dɔn o de tun bɛ a la Fadiri b'a ko a ko kunnafoni di sira yɛrɛ fɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ ninnu kɔni ye mugu de ci ka se ka maaw lasira maa fɛn fɛn de tun bɛ awɔ i ka dɔn kɛsi min ye ka fɔ jiginɛ o ma surunya la u y'a bɛɛ da awɔ i ka dɔn a disi kan tɛ da ye o kumana sa ka sɔrɔ ka don k'u ka baaraw kɛ Fadiri b'a ko a ko min ye awɔ i ka dɔn kasinɛ dama min bɛ coronavirus fɛn o de tun b'u nun na nka o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ninnu filɛ ka nin min kɛ u ye awɔ i ka dɔn wari mugu de cɛ ka k'u kun ndɔgɔ i ka dɔn ka sɔrɔ k'u kɔbɔgɔ u taara n'a ye kosɛbɛ Fasiri kɛba ko min ye awɔ i ka dɔn yan'u ka taa u ye fɛɛrɛ min kɛ subahana mansi fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ordinateur ko fɔ u y'a bɛɛ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ k'a bɛɛ filenkolon ci k'a bɛɛ dakolon ci Fasiri kɛba ko a ko nin ko in kɛnɛ kan maa 3 bɔɲɔgɔn olu kɔni bɔnɛna u ni na ja waati min na u bɛ nin ko in na gardien minnu bɛ da la min ye awɔ i ka dɔn donsokɛ dɔ ni hiri nana ka na k'a b'olu dɛmɛ olu fana yen ka di ni y'a ye u y'u ta ko ye o kumana sa bandi ninnu donsokɛ ye k'u y'u daji u y'u daji maa 2 tɔ k'a ka ca ala fɛ ko balle perdue k'i k'a sɔrɔ ko o de awɔ i ka dɔn nin maa ninnu sɔrɔ Fasiri kɛba ko a ko min ye awɔ i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ nin kumakan in dun kilelaka minnu bɛ nin ko in galama caman y'a fɔ ko kibaruya kan ka da maa min tulo kan olu ye kibaruya da olu tulo kan k'a f'u ɲɛna ko jɔn ko ala kelela n'a lamini nin waati laban ninnu kɔnɔna na Sikaso n'a lamini ça ne va pas tiɲɛnikɛlaw bɛ yen u bɛ ka munumunu fan bɛɛ fɛ hali kelela n'a lamini k'u y'a jira u la k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna dunan dɔw bɛ nin yɔrɔ in na nka nin ma ko an ka maa ninnu
o makala du nyina e ka benai kila yɛrɛ i ka do ka fɔ I abe kilometre 42 bonyongo yani Sikaso ni ɲɔgɔn sira min bi ta ye min ye awai ka do Mamasoni Zanadugu Langorola min ye awai ka do Jomantene ka taa se Nanyini Soni ani ka dɔ Lotana minnu ye yɔrɔw ye bi tɛmɛ minnu fɛ a na kɛ sa ka taa se nin yɔrɔ kofɔlen hakilila jiginna Mamasoni yɛrɛ awai ka dɔ waati tɛmɛnenw na bandiw ye attaque kɛ yen a tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ a ma dogo maa si la o tuma an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka awai ka dɔ a ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya hali bi min ye awai ka dɔ Ala ka sanpɛrɛn kɛ anw bolo an ka taa sanpɛrɛn jigi ninnu ka maci ninnu ka camancɛ bolo fɛ ani kɔrɔnfɛlɛ sanpɛrɛn jigi yɔrɔ de ye Ala ka ne sababu bɛɛ Usman Laji Banba nin y'a ka fasiri ye Nyama y'a fɔ cogo min na tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan hali bi sanga ni waati b'an b'a yira k'a fɔ ko radio Nura FM ye nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 kosɛbɛ ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo kari ka don ne bɔ ni fasiri min ye o de ye sɔgɔmada na Soir de Bamako kosɛbɛ hali bi mun ye an ka taa lakanabaliya o bunakun o kɛnɛ kan an ka taa mun ye ɲɔnɔnkaw fɛ yen I bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Bamanci kelen an ka lakanabaw an y'o daji ka saba ko o sɛbɛkɔrɔ bana nin kɛlɛ kɔni kɛra Bamanciw ni an ka lakanabaw cɛ kosɛbɛ fasiribaa ko nin waati laban ninnu na an ka lakanabaw kɛlen bɛ ka kɛlɛkɛjɛkulu dɔ kɔni k'o sigi sen kan an b'a fɔ kɛlɛkɛjɛkulu min ma ko kɛlɛtigi an bɛ don min n'a fɔ ko bi kɛlɛtigi kɔni a wulila fasiribaa ko waati min na k'u kun wulila k'u kun da ɲɔgɔnna fan kan mun ye Bamanciw kɔni olu taara sira ka to o da u ɲɛ an b'a fɔ mun ma ko Amiskadi a yɛrɛ kɔni kɛra yɔrɔ la dugu min n'an k'a ma ko Sabere Baba n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ mun ye ɲɔnɔ o fanfɛla o fɛ fasiribaa ko nka k'a ma ja dɛ ko min ye Bamanci kelen an y'o daji maa saba olu bɛɛ lajɛlen olu banana ani fɛn caman ko o tarabasi u la fasiribaa ko a ko k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye waati min na marifa mankan kɔni ko a jɔra u wulila ka don yɔrɔ ninnu kɔnɔna la k'a jateminɛ k'a ye u nana ye k'a fɔ ko mun ye kɛlɛkɛyɔrɔ in kɔni a joli caman kɔni ko o kun bɔnnen bɛ yen Bamanciw ko a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka maa caman yɛrɛ fana ko o sara koyi nka u taatɔ kɔni u taara n'u ka su ninnu kɔni o ye ɲɔgɔn fɛ fasiribaa ko siga foyi t'a la an bɛ don min na kɔni bi lakanabaliya a ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔna la yan fasiribaa ko hali bɛna ye k'a fɔ ko mun ye taama jɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko transport en commun a mun tɔgɔ dalen bɛ Mahamudu Salla a ka ja k'olu kɔni bɔra Bamako k'u kun da Tɔnbɔkutu kan ko yan'u ka se Tɔnbɔkutu Gunamu yɛrɛ kɔnɔna la yan'u ka se Gunamu a ka ja ko mun ye Bamanciw nɛgɛ 14 waati ko mun ye Bamanciw u taara sira kɔni ka taa a da u ɲɛ u ni Tɔnbɔkutu yɛrɛ Gunamu yɛrɛ cɛ a tɛ tɛmɛ kilomɛtiri ko o 10 kan fasiribaa ko u ye kari belebele ni ka a lajɔ ka bɛɛ lajɛlen da disi kan fɛn fɛn bɛ maa ma kun u taara n'o bɛɛ lajɛlen kɔni o ye nafolo u taara n'a bɛɛ lajɛlen ye fasiribaa ko hali Kayi sira la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na ko min ye compagnie transport belebele 3 a ka ja ko olu fana kisira barakaji kɔni o ma fasiribaa ko o sabu ka mun ye PMI Mali maaw ye olu ka mun ye escorte mun bɛ yen o kɛra sababu ye ni ka o compagnie transport ninnu ko olu kɔni ko o kisi hali bi lakanabaliya bunakun kɛnɛ kan fasiribaa ko an ka taa Gawukaw fɛ yen k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin dɔgɔkun kɔnɔna la ko Ganda Izo n'ale kɛlɛkɛjɛkulu fana jamana in kɔnɔna la yan ko o ka maa kelen fana bɛ ko o ninkɛnɛ k'o karabara Bamanciw fɛ ani u taara n'a ka moto fana ko o ye fasiribaa ko an bɛ don min na ko wulikajɔ ko a ka kɛ joona ko n'o tɛ ko Bamanciya ko a ɲɔ k'a bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ jamana in kɔni a kɔnɔna la yan fasiri dɔ sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la maa min ye kalimikalatigi ye o ye Laya Jara ɲɛma i bonya a b'a la nin bɛɛ bɛ ka kɛ o sanpɛrɛn kile bɛ maa min bolo a t'a da yɛlɛ joona sanpɛrɛn ma jigin sa ayi mais sanpɛrɛn kan ka jigin ninnu de kan ni Ala n'a kira cɛ ninnu minnu bɛ ka nin ko se anw ma camancɛ ni fɛn sanpɛrɛn original yɛrɛ de c'est-à-dire a vraie version naza ka dilan ne tɛ dɛ n'a b'i bolo ka jigin i b'a jigin ninnu de kan wallahi n'a b'i bolo vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni sababu bɛɛ nɔgɔ radio so min bɛ n'a bɛ Koto FM ko fɔ Sikaso n'a lamini Mahamadu Sidibe Ntɔma Bajo k'a bɛ cogo di gafe in bɛ filifiɲɛ fɛ yen Sori I Traoré ale ye directeur de programme ye nɔgɔ bɔlen ko ye radio Bajɛ FM a bɛ Tukoto kunnafoni in bɛ taa ye a bɛ tɛmɛ o radio so fɛ radio min bɛ n'a bɛ Badenya ko fɔ o bɛ awayika dɔ Manakɔrɔ kunnafoni in bɛ taa a bɛ tɛmɛ yen fana fɛ min ye radio min bɛ n'a bɛ Bɛngola ko fɔ o bɛ Senu n'a lamini nin kunnafoni kelen a bɛ tila ka tɛmɛ o fɛ o tɛmɛnen kɔ radio sigida min ye kalana kunnafoni kelen sigija kunnafoni kelen a bɛ tɛmɛ o fana fɛ o tuma ni radio so fɛn fɛn filɛ an b'a bɛɛ fo a b'a bɛɛ waleɲuman dɔn hali bi k'u cɛsiri Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn bolo Chanson ensemble sira ka jan dɛ waati sera de ayi waati sera dɛ a sera dɛ n ko sunkalo don heure 1 de b'i bolo bɛrɛ t'i bolo
bon min bɛ n bolo kunnafoni teliman do dɔrɔn ko min ye Union européenne mɔgɔw k'u bɛ fɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ anw ka kalata min bɛ nalen k'o financer. Voilà, qu'ils sont prêts à peu près 100 millions d'euros et 100 000 euros au théâtre. Ouais, 100 millions. Vous prenez le côté Union européenne. Union européenne côté. Vous prenez le cas élection financière pour que Kalata ka kanye. Bon, lui au défaut. Bon, même bien fana boulot ni ma fliko jaje SNPM fana problème là. Comme il jaje SNPM mal patron ba kwa clair. Akaja comme il jaje Amadou Sangare ni bela de lonka mako jaje. Kaye tako fla kwa ayake madukula. Kiri buna kun kana. Ale kuma bi fola. Akun bi nawo. Kiri kun ale bi ou bien kiri wɛrɛ tigɛra ka. Tako fila kwa kɛra madu kulula dɛ. Ayiwa o kiri buna kun kana kan kɔni. Awɔ siɲɛ wɛrɛ. An n'o walawala limana ye. O ka faamuya sɔrɔ a la. Waati de ye waati ye. O man dɔgɔ an bɛ ladilikan min di dɔrɔn an ka auditeurs ma u k'an faamuya. Waati bɛɛ awɔ i k'a dɔn ni a taabolo don. O bɛɛ n'a kumana don. Sabula awɔ i k'a dɔn Nura FM. Radio so don. Anw ti maa si nɔfɛ. Radio so min don i t'i bolo ɲɛsin politicien si ma. K'a fɔ k'o ka radio so don. Radio so min don i t'i bolo ɲɛsin Soro Busomba Shima k'a fɔ k'o ka radio don Nura FM liberté d'expression totale ni don min bi de arasa ka mɔgɔw b'a fɔ ko peut-être an ye Mamadou Diko ka kuyate ye n'an y'o ye kɛ n'o de an ye lafasali min da arasa ka an ye min kɛ an b'o dɔn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen peut-être aw t'a dɔn mais an bɛ ɲɔgɔn dɔn kumana an k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn bonya bɛɛ ka baara kɔnɔna na parce que n'i y'a ye nin ko in sera tan n'i y'a ye mankan ni huruwara ni n ta sidɔnw cayara baara in yɛrɛ de kɛra n ta sidɔn fɛn ye n ta sidɔn fɛn dɛ a kɛra o de donc il faut k'an k'a lajɛ a ka faamuya o sira fɛ min ye awɔ i k'a dɔn Salifu Sumare Sumano an ka foli b'i ye sanga ani waati min ye awɔ i k'a dɔn Sori Kamara an b'i fo k'i waliɲuman dɔn Kadijatu Wage an b'a f'i ye k'i ni ce Jali Jaje Kuɲɔ an ka foli b'i ye Seydou Bakari Jara min ye awɔ i k'a dɔn Baba Adama Ture an bɛ nin bɛɛ fɔ Ayisata Kulubali k'an ka foli tanu bɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ ma radio Nura FM sanfɛ nin waati in na Dango Sisoko an b'i fo k'i waliɲuman dɔn Nura FM Musa Kante an ka foli b'i ye ka foli lase Jibril Ture ma nin waati in na an b'a fana fo k'a waliɲuman dɔn ni mago bɛ Nura FM na an ka Play Store sanfɛ an yɛrɛ ka application bɛ yen n'a ka di i b'a télécharger n'i bɛ fɛ ka radio lamɛn waati o waati i b'a lamɛn n'i taara Play Store sanfɛ a sɛbɛn dɔrɔn radio Nura FM Bamakɔ i b'a ye i b'a télécharger i bɛ to k'a lamɛn connexion b'a la kudayi n'o tɛmɛna ka bɔ yen a b'a la koyi ala n'an ka diaspora n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Zeno radio n'i taara o fana sanfɛ n'i radio lajɛ i bɛ Nura FM sɔrɔ a kan n'i bɔra Nura FM n'i bɔr'o la n'i taara page Facebook sanfɛ radio Nura FM Bamakɔ e k'o sɛbɛn dɔrɔn i b'an ka page ye gafew tɛmɛnen kɔ kunnafoni wɛrɛw b'a kan hali actualité minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ awɔ i k'a dɔn jamana kɔnɔ bi n'u tɛ se ka fɔ radio n'u ma fɔ radio la a b'an ka page Facebook sanfɛ awɔ i k'a dɔn baaraw bɛ ka kɛ ni ala sɔnna site web yɛrɛ bɛna dayɛlɛ min ye Nura FM an ka baara don an bɛ fɛ de radio baara parce que information c'est-à-dire kunnafoni di sira tɛ yen min ka girin ka tɛmɛ radio so kan o tɛ yen ça c'est clair et net o tɛ yen tubabukɛ b'ale de wele de bouche à oreille a banna a bɔr'i da yɔrɔ min a sera tulo la kosɛbɛ de bouche à oreille direct o tuma an bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sababu bɛɛ